An bɛ jama ladɔnniya Dawudabugu an ka misiri Masjid Raja misiri kura min ni a jɔra Dawudabugu cɛkɔrɔba min ye misiri in d'an ma ko an ka jɔ tawhidi ka fɔ a kɔnɔ sunna ka fɔ a kɔnɔ komi cogo min ka d'an ye ala de ta y'a ka kow ye bi sali fana ala y'a ka kalifa minɛ a la kunu futuru ni safo a y'a bɛɛ sali misiri in kɔnɔ fajiri de a ma se ka taa fari man d'a la sɔgɔma sɔgɔma in na u n'a taara dɔgɔtɔrɔso la ka sɔrɔmu k'a la u n'a ka na a ka so kɔnɔ k'a da ko a ka lafiya dɔɔni misiri kelen in kɔnɔ a ye sali wele kan mɛn dɔrɔn a wulila ka saliji ta ko ale bɛ taa sali misiri in kɔnɔ saliji in banna yɔrɔ min dɔrɔn a dara a nin bɔra ni ala sɔnna sini 10 heures a janaja bɛ kɛ masjid raja na misiri na yen ni ala sɔnna n bɛ ala deli ala ka yafa a ma ala ka hinɛ a la cɛ in depuis ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn o y'a sɔrɔ n bɛnkɛ de ye dunandenw dɔ bila ɲɔgɔn na dɔrɔn k'a kɛ sali yɔrɔ ye an ye ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ la an bɛ derisiw la a ko i bɛ nin tawhidi min fɔ i bɛ nin sunna min fɔ ko ciden ta ne b'i kɔ dɛ n t'i ko bila n t'i dɛmɛli bila n t'i labila mɔgɔ si ye mais n'i ye tiɲɛ in bila don min mɔgɔ fɔlɔ min b'a f'u ye ne don balima fo ka taa sa a ma sanse fana fo ka taa sa a ma sanse o la an bɛ ala deli ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma a ye nin misiri misiri min di ten an bɛ ala deli ala ka nin kɛ sababu ye ka nin sabati malikaw bɛ jaabi ɲininkali saba min ɲininka la n'a b'o jaabi k'a k'a ma sarakatin jariya ye ah. Bon min ye sisote baara ye ko ale tun bɛ baara kɛ sisote de bolo ko sisote in y'ale ka sara mina ka fara a ka sisote wari kan donc ale nana bɛ sisotetigi in kanɛ a ka wari la t'a sɔrɔ an bɛ wasiya juman k'a ye nin ko sugu min ye sisote baara ni sisotetigi saratira min na an t'o dɔn dɔnnikɛbaga minnu bɛ i ka ko ɲɛsin olu ma u k'a ɲɛɲini ye ah. Bon o fana ye min fɔ an y'o fɔ an ko furuko e ka ko tɛ nin ye yɛrɛ ale ye dɔ de ka ko ɲininka ko ale ka balima dɔ ye kafirimuso furu o kafiriw y'u ka laada furu kɔni kɛ mais silama furu siri ma kɛ o bɛ kɛ cogo di o tigi yɛrɛ de bɛ lase mɔgɔw ma ka dɔnnikɛbagaw sigi ka ɲɛfɔ o ye n'u ye min fɔ o ye e ka ko tɛ o ye yɛrɛ a tigi yɛrɛ de b'a ka ko ɲɛɲini ah. Waaleykum salaam ah. Hmm. Ko k'i ka i to sunna kan fo saya ka s'i ma a sababu fɔlɔ dusukun kalasi ala ye i dusukun kalasi ala ye tawhidi in ka sunna ka bato kan ka ala batow caya k'i dusukun kalasi kelen filanan min ye mɔgɔ ɲumanw ye dɔnnikɛbaga ɲumanw ani teri ɲumanw jɛɲɔgɔn ɲumanw i ka olu ɲini i ka olu k'i jɛɲɔgɔn ye min ye mɔgɔ juguw ye teri jugu jɛɲɔgɔn jugu n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye baro kɛ e ye tawhidi ko fɔ dɔrɔn a n'a a tama yɛlɛma ka bɔ i ma i ye sunna ko fɔ dɔrɔn a n'a tama yɛlɛma ou bien ka telefɔni kɛ k'a tiriki tiriki ka tile bɔ i ka kuma kɔrɔ i ma bɔ o tigilamɔgɔ ma a tɛ sunna fɛ ni baro kɔnɔna e ka tawhidi kuma fɔ a man d'a ye e ka sunna kuma fɔ a man d'a ye i da maga salafu kuma na dɔrɔn a y'a ka telefɔni don a tulo la K'a yɛrɛ kɛ ko a ni dɔ bɛ kuma ka sɔrɔ fu. I yɛrɛ kɔlɔsi o jɛɲɔgɔn jugu ma. Tawhidi ka di mɔgɔ minnu ye, sunna ka di mɔgɔ minnu ye, olu k'i ka baroɲɔgɔn n'i ka jɛɲɔgɔn ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ye jɛɲɔgɔn jugu ye, sunna man d'a ye, tawhidi man d'a ye, i ma bɔ o la, i ma bɔ o la. Min ye bidiya mɔgɔw ka waajuli an'u ka wɔjɔw ni fɛnw lamɛnli yɛrɛ kɔlɔsi a ma. N'i b'a fɛ ka sabati, ala bato caya, i ka dusukun kalasi kɛ, i ka jɛɲɔgɔn ɲumanw ɲini k'o k'u jɛɲɔgɔn ye, diina ka di min ye, sunna ka di min ye, jɛɲɔgɔn jugu i ka mabɔ o ma. Ciden y'o de fɔ, masalu jalisu salih wa jalisu suwi ka nafiqil ka hamilil miski wa nafiqil kir. Ciden ko jɛɲɔgɔn jugu, jɛɲɔgɔn ɲumanw jɛɲɔgɔnya ani jɛɲɔgɔn juguw jɛɲɔgɔnya, ko a bɛ komi paranfɛn feerela ani fiɲɛ fiɲɛ fan fiɲɛla. Paranfɛn feerela filɛ, i mana dɔ ta k'a d'i ma, ou bien i yɛrɛ na dɔ san a bolo, ou bien i na kasa ɲuman sɔrɔ i nun kɔnɔ. Mais a ko fan fiɲɛna, n'i b'a kɔrɔ, i ma bɔ a kɔrɔ, n'i ka finiw jani, ou bien i na kasa jugu sɔrɔ i nun kɔnɔ. Donc an bɛ min fɔ sabatiw la, donc nin ko damadɔw de don. Ke tawhidi ɲini ka kɛ ala batola ye, filanan i dusukun kɔlɔsi ala ye, sabanan i ka jɛɲɔgɔn ɲuman k'i jɛɲɔgɔn ye, naaninan mɔgɔ o mɔgɔ ye jɛɲɔgɔn jugu i k'i mabɔ u la. Bidiya mɔgɔ duurunan, fɛn o fɛn ye bidiya wajulukɛlaw ka wajuw n'u ka wajuliw, i kan'u lamɛn. Ahali sunna wal jama, ala fahami salafu salih, manhaji salafu salih, i ka to ka olu de lamɛn. Donc ninnu bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden sabati ka sunna kan. Ala k'an sabati sunna kan fo saya. Imamu na Maliki y'o de fɔ, a ko man mata ala sunnati mata ala khayri kulli. A ko ni mɔgɔ mɔgɔ sara nin sunna kan, ko i sara hɛrɛ bɛɛ kan. Ni sara sunna kan, a ko i sara hɛrɛ bɛɛ kan. Don dɔ la salafu salihu dɔw, a teri de banna, a nana dusu kasila, fari fagala, ko mun b'i la, i fari fagara da, ko n terikɛ de banna bi. A ko a fatura sunna kan, a ko hɔn, a ko kana jɔrɔ, a k'i kana dusu kasi, kana hami, tant que a fatura sunna kan. Ahmad bin Hanbali ko man mata ala sunnati mata ala alkhair. Ko ni mɔgɔ mɔgɔ sara sunna kan, i sara hɛrɛ kan. Ala k'an sa sunna kan. Ko e ka bangebaa fɔlɔ ye mun ye? Bon, ko ni e ka bangebaga fila ko kafiriw de don, e wolola k'o to kafira de la, mais e yɛrɛ nana tuubi ka kɛ silama ye, mais u bɛ fatu wagati min, o y'a sɔrɔ e ye silama de ye, yali u bɛ don i ka tiɲɛ la wa? Ciden ko silama tɛ kafiri tiɲɛ ta, kafiri tɛ silama tiɲɛ ta. Tant que fatuli bɛ kɛ wagati min, e fitini de e tun ye kafiri, e tuubira, e kɛra silama ye, fatuli bɛ kɛ wagati min, a y'a sɔrɔ e ye silama de ye, olu ye kafiri de ye, i n'u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta. Bon, ko dɔ ko alimamu dɔ b'u bolo, juma o juma a bɛ dumɛ, ko gabo a bɛ dumɛ sujuru sariya la ani hali a ta, k'o bɛ cogo di? Baasi t'a kan, ciden ka sunna de don. Ni mɔgɔ min dumɛra k'an t'a fɔ bidiya mɔgɔ don, an t'a fɔ a ye kojugu kɛ, mais dɔnnikɛbaaw ko a ka kan de i ka bila jumaw dɔ la, a ka kan i ka bila jumaw dɔ la, mɔgɔw kana jate ko wajibi de don fo juma fajiriw ka kalan. A ka kan jumaw dɔ la i k'a bila pour u k'a dɔn ko sunna de don. Ani fana i ka hadamadenw ka degun ani hadamadenw ka fɛnw jate la mina. Don dɔ la mɔgɔw dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ jama la don dɔ la degunnen don, suratu sajada ni halata ala linsani kalali b'a degun, i bɛ olu bɛɛ kɔlɔsi. Parce que tuma min ciden ko dɔ la don dɔ ma ko n'i kɛ i ka mɔgɔw ka alimami ye, mais e de ka i ka jama ka mɔgɔ lafulenw lajɛ, e ka olu nɔ minɛ. I janto i ka jama ka mɔgɔw lafulen de la n'i kɛra alimami ye. E yɛrɛ ka fanga in tɛ lajɛ, mɔgɔ minnu b'i kɔfɛ ni fanga bɛ olu la, a kɛ a kɛ a janya, olu tɛ lajɛ dɛ. A ko i ka kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ lafulenw de jateminɛ, banabagatɔ minnu bɛ yen olu de jateminɛ dɛ, lujuratɔ minnu bɛ olu de jateminɛ, minnu fanga b'o la u tɛ jateminɛ, e yɛrɛ tɛ jateminɛ. Donc a tigi ka nin kɔlɔsi a la, mais sinon k'a d'o ma k'an t'a fɔ ko a bɛ bidiya la, mais a k'a to yen don dɔ la, o de ka ɲi. Ah. Ayiwa, ne ta tɛ ɲininkali ye ko an bɛ tawhidi fɔli min na, an kana sɛgɛn, an kana lafu, an k'a fɔ de, parce que fɛn min don a ma faamu jamana kɔnɔ. Hali ni fɛn kura tɛ, fɛn don a ma faamu jamana kɔnɔ, a ka to k'a fɔ de. Ni Ala sɔnna, anw tɛ sɛgɛn fɔli la, an tɛ lafa fɔli. Ni tawhidi tɛ, fɛn tɛ o. Ni tawhidi yɛrɛ tɛ bato la, bato tɛ. An y'o de fɔ. A bɛ komi n'i ye saliji ta, i taara sugunɛ kɛ, saliji tiɲɛna cogo min dɛ. Ni tawhidi tɛ bato la, ni siriku kɔni bɛ bato la, bato tiɲɛlen don o cogo de la. Bato tɛ wele ko bato ni tawhidi t'a la. Ciden yɛrɛ ma san 13 de kɛ, san 13. Ale min ye ciden ye, wahu bɛ jigin a kan. Yala ale ko ko n ka makankaw dila wulafɛla ni ayiwa han walaha de ye ɲɔgɔn cɛ, wahu bɛ bin jigin ni ale min kan, a m'a fɔ yɔrɔnin kelen ka makankaw dila walaha ani wulafɛla cɛ. San 13 a y'o de kɛ tawhidi fɔli la ka mɔgɔw dila. Donc hadamadenw bɛ wele kɛ ka taa o cogo de la quoi. Ni Ala sɔnna, an t'a fɛ an ka sigi o la, an t'a fɛ an ka lafu o la. An bɛ Ala de deli, Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma, a k'a ni dusukun kalasi. Ni tawhidi tɛ, fɛn foyi tɛ. Bon, ko wasiya kan jumɛn b'an bolo? Ko an kumana hijabu ka sariyaw kan halisa, commerçant minnu bɛ hijabu sugu dɔ nati k'u b'u feere. Wasiya kan mun b'an bolo? An bɔra o de la. Walakadi wasayina lajina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. An bɛɛ ka siran Ala ɲɛ. Ala y'an yamaruya min na, an k'a kɛ. Ala y'an fatanya ka bɔ min na, an k'a to yen. O kɛra e muso min bɛ taa hijabu san, hijabu sarati ma sabati min na, i siran Ala ɲɛ. Bɛɛ k'a dɔn ko don bɛ na, i ni foyi tɛ bɔ nin diɲɛ kɔnɔ n'i ka kasankɛ tɛ. O ka bila bɛɛ ka hakili la ko don dɔ de bɛ na nin diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ, ni foyi tɛ bɔ ni kasankɛ tɛ. Pɛn kelen de bɛ taa dan ka kaburu kɔnɔna la, mɔgɔ si tɛ farin ka ye. Min bɛ farin ka ye, o ye n ka baara ɲuman dɔrɔn de ye. An bɛɛ ka siran Ala ɲɛ, an ka ninnu bila an ɲɛ kɔrɔ. E kɛra muso ye o, i kɛra cɛ ye o, i kɛra jagokɛla ye o, i bɛ minɛn minnu nati, i bɛ minɛn minnu feere, i siran Ala ɲɛ ko i bɛ nin wari ɲini, nin ni nafolo ɲini, nin du minnu jɔ, nafolo minnu bɛ banki la, i ni foyi tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ ni kasankɛ tɛ. Kasankɛ jɛma, o de bɛ meleke, i n'o dɔrɔn de bɛ bɔ, i b'a tɔ bɛɛ to yen. I ni min bɛ taa don, ka fa, min bɛ fara kan, i n'i ka kasanke ka kaburu kɔnɔ, o ye Ala bato minnu kɛ dɛ, Ala ka ɲamarikan minnu batora, haramu minnu tora ye, olu ka ɲuman de bɛ fara kan kaburu kɔnɔ. Bɛɛ ka miiri nin na, i ka makara nin na, i ka taasi ni nin ye. Ni nin kɛra min b'i dusukun kɔnɔ, ayiwa, a bɛ kɛ sababu ye k'i dɛmɛ, i bɛ siran Ala ɲɛ, ko minnu man ɲi, i b'u to yen. Bon, ko nikahul muta a donna diina kɔnɔ sababu jumɛn, haramuna ye sababu jumɛn ye? Nikahul muta, sahabaw tun kɛra u bɛ taa jahadu yɔrɔ la, u n'u ka musow tɛ taa, u bɛ mɛn jahadu yɔrɔ la. U dɔn muso nege b'u minɛ. Donc a tun dagariya silamɛya kun fɔlɔ, n'u bɛ yɔrɔ min, u ka muso furu, n'u ka taama hakɛ banna ye, u b'a bila, u b'a t'u ka jamana la, u bɛ na. Mais Kayibara dɔn hadisa, Ali bun Abi Talibi minɛ, siyaw de bɛ nikahul muta ladaga. Ali bun Abi Talibi Hadisa min yɛrɛ sabatira ka nikahul muta haramuya, Ali bun Abi Talib de y'a mafula. Kabako tɛ nin ye. Aw b'a fɔ ko a bɛ Ali min nɔfɛ dɛ. Bon, nin caman bɛ siyaw bolo fana. Nikahul muta filɛ, a ka hadisa bɔra Ali bun Abi Talib de fɛ ko haramuyalen don Kayibara don, ciden y'a haramuya fo ka taa kiyama ko a tɛ ladaga. Mais olu min ko k'olu bɛ Ali de nɔfɛ, olu de b'a kɛ, olu de b'a ladaga fana. Kabako. A filanan, kufi saloli filɛ, a hadisa ma filanan ka bɔ Ali bun Abi Talib de bolo. Siyaw banna ma, siyaw tɛ sɔn. Sabanan min ye alikabu, kaabu ye de kolo min filɛ n'a bɛ ewa e senfara ani gɛlɛnkala ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛfɛ. Siyaw bolo, olu ko kaabu ye de i senfara kolo min bɛ yen. U ye Ali sɔsɔ nin fana yɛrɛ la. Ali fana ye hadisa in nati, ciden ye kaabu kɛ dɛ, bɛɛ bɛ al kabakuru dɔ yɔrɔ min. Donc u b'a fɔ u bɛ Ali nɔfɛ, mais hadisa sahalenw sabatira Ali bolo ko dɔ la, olu tɔ kan. Donc nikahul mut'a Kayibara don ani ewa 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 fari min maralen b'an bolo, sogo tun dagalen don Kayibara don de, ninnu bɛɛ haramuyara. An ka so kɔnɔ fani, a sogo haramuyara don. Ciden ko min ye nikahul mut'a, a haramuyara fo ka taa kiyama ko a tɛ ladaga. Donc silamɛya sariya y'a haramu. Ni mɔgɔ min, mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ sisan, i bɛ jɛnɛya de la. Ayaw nana ka haramuya, hadisa sahalenw bɛ yen ka haramuya. Ah. Bon, ko furu ɲɔgɔnma fila, aw furu ɲɔgɔn na ka kɔrɔ k'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ bidiya kan, komi jamana mɔgɔ caman bɛ cogo min. Fɔlɔ la, a tun tɛ sunna dɔn, aw bɛɛ tun bɛ bidiya sira ninnu de kan. Mais Ala nana kɛ kelen ye silamɛya faamu ka sunna faamu ka sunna ta, kelen bɛ a ka bidiya la. Ko i bɛ sabali a kɔrɔ de ka taa dɔɔni dɔɔni, u b'i ka furu sa. Bidiya ye cogoya fila de ye. N'a y'a sɔrɔ e bɔra a tun bɛ bidiya min kan, ni e ye sunna faamu, i ye sunna ta. Bidiya min don ni cɛ b'a kan, ni muso de ye sunna faamu, cɛ bɛ bidiya min kan, bidiyatu mukafira. Ni bidiya de don, bidiya min b'a la kafira de ka labɔ silamɛya kɔnɔ, komi ka taa ɛwa suw jiyara kaburu kɔnɔ ni kantigɛlifɛnw, ka taa ka kantigɛ kaburuw la, u bɛ ka sujudi kɛ kaburutigi ye, u bɛ ka dafalen kɛ kaburutigi ye, u bɛ ka damakasi ni kaburutigi ye. N'a tun b'o bidiya sugu de la, e tubira, ale ma bɔ a la, i ka furu sa, kafiri de don. Kana to nin cɛ bolo dɛ, parce que a ka bidiya shirikul akbar mukhraju min al milla, fulankafoya kunbaba de y'o ye min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ. N'a ma tuubi, e muso tuubira ka tawhidi ta ka sunna ta, i ka furu sa. Bidiya cogoya filanan, bidiyatu ghayru mukaffira, bidiya b'a bolo, bidiya min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ, komi fasikiya. Ayiwa, ni banni kɛra, tile 3 sarakati bɔ, tile 7 sarakati bɔ, tile 40 sarakati bɔ, ninnu ye bidiya minnu ye bidiyatu mufasika, bidiyaw de don n'i b'i kɛ fasiki ye, kabayira junubuw dɔn. Bon, n'a tun b'o de kan, e tubira ka bɔ la ka kɛ sunnamɔgɔ ye, ale b'a kan. Donc ni donc i bɛ se ka to ka kɔnɔnajɛya kɛ, ka duwawu k'a ye, ka bilasira, ka kɔnɔnajɛya kɛ la Allah, Ala n'a kanda. Ahan. Bon, ale bɛ ɲɛ min fɔ dɔrɔn, e b'a fɛ k'i ka wari falen, i ye dɔw y'i ta takisi la, i b'a fɛ k'a ka wari d'a ma, wari misɛn t'i bolo, i taara bitigitigi dɔ fɛ ko nin 1000 min na, i bɛ 200 di ne ma, n b'a di takisitigi ma. O bɛ cogo di? Nin tɛ bɛn. Tant que wariw bɛ falen ɲɔgɔn na, i t'a filɛ, n t'a filɛ, yadan bi yadi. A kana kɛ ko e b'i ka 1000 d'a ma, ale bɛ dɔ di e ma kɔfɛ, e bɛ t'i ka 1000 warimisɛn tɔ t'a bolo. Nin ye haramu de, nin tɛ bɛn. Nin ye riba nasiya, nin riba nasiya de ye nin ye. Ciden ko a ka falen kɛ de yadan bi yadi misilan bi misili. N'u bɛɛ ye sefa kelen de ye, o bɛɛ ka nin 1000 de don, 1000 warimisɛn de ka d'i ma. Fulan n'a ka kɛ bolo ni bolo, n t'a folo i t'a folo, mais nin cogo nin ye iriba de, a tɛ bɛn. Bon, i n'i ka 1000 bɛ taa, i ka 1000 i n'a ka sagin, n'a ko falen tɛ, ni i ka dɔnbaga don, a fɔ a ye 200 di ma, n b'a di takisitigi ma, kɔfɛ ni n ye n ka wari falen, n bɛ na n'i ka 200 ye. I n'i ka 1000 bɛ taa de, kan'a to a bolo. Ah, ou bien n bɛ ka carte to yen, ou bien n bɛ garantie to i bolo n'i ma da n na, i n'i ka 1000 bɛ taa, n'i ka 1000 falen, i bɛ n'a ka 200 d'a ma. Mais a tɛ bɛn i ka 1000 to a bolo ka 200 ta ko kɔfɛ i bɛna warimisɛn ta, o ye iriba nasiya, tɛ bɛn. Mais dɔnnikɛlaw ko nin bɛ bɛn sa ni fɛɛrɛ de la. E taara minɛn dɔw de san bitigitigi bolo, a ko minɛn in ye 200 de, ayi ko 1000 de bɛ ne bolo, ko warimisɛn tɛ ye dɛ. Ni minɛntigi dar'i la, bitigitigi dar'i la, a ko minɛn ta, taa n'a ye, n'i y'i ka wari falen i bɛ na ni ne ka 200 ye, musikila tɛ nin na, nin ye fɛn jɛlen ye. Bon, ni bitigitigi ko ne tɛ se ka minɛn d'i ma dɛ, fo i ka ne ka wari de di, bitigitigi fana ko ko e fana ko 1000 don, a ko a falen tɛ nin na, a bɛ se ka minɛn d'i ma, a bɛ se ka minɛn d'i ma 1000 in na, hakɛ min b'a bolo a b'a d'i ma, i ka warimisɛn tɔ bɛ to a bolo. Ni falen ma sɔrɔ a bolo, ni minɛn ye 800, kɛmɛ, 200 de, ni e ye 1000 d'a ma, ale tɛ 200 de bɔ a la, e ka joli, n'i ye 1000 d'a ma, e ni minɛn taara, i ka joli tora fɛ 800. Ibn Usaymin rahimahullah ka kitabu kɔnɔ, babu al-liqa'u babul maftuhu, a ko nin yɔrɔ la nin ye minɛn de, baasi tɛ nin na, baasi tɛ nin na. A bɛ komi i ka 800 min tora ye, a bɛ komi a tora ye a bolo ye komi kalifa, kɔfɛ i bɛ t'i ka 800 ta. Tant que fɛɛrɛ de kɛra, baasi t'o la. Mais ni falen de don, a kana fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka dɔrɔmɛ kelen to ye. Awɔ, ko e ni 1000, ale ka 200 de bɛ e la, e ni 1000 nana ko a k'a ka 200 bɔ a la, k'a i ka 800 segin ma, baasi tɛ nin na. O ko wari minnu tiɲɛna k'u falen ɲɔgɔn na, dɔnnikɛbaaw ko ni wari tiɲɛna cogo o cogo, tant que a bɛ dun, a ka baara ma bin, baara bɛ kɛ n'a ye, a bɛ dun, a bɛ don circulation la, n'i taara banque la u b'a minɛ, a bɛ minɛ ka dun, baara bɛ kɛ n'a ye, a tɛ daga k'u falen k'u caya ɲɔgɔn ma. N'i ba taa falen banque la, a t'a falen banque la, mais a tɛ daga u ka caya ɲɔgɔn ma. Dɔnnikɛbaaw ko wari kɔrɔlen mun ni wari kura min n'a b'u caya ɲɔgɔn ma, u caya ɲɔgɔn ye, o ye de wari kɔrɔ min ka baara banna. Jamana y'a ka baara bi k'a fɔ nin wari sugu a tɛ minɛ tuguni, an y'a sanse nin na, o wari tɛ dun, a tɛ minɛ circulation la, a tɛ se ka dun. Dɔnnikɛbaaw k'o kɛra komi minɛ, ale yɛrɛ kɛra komi minɛ, ale yɛrɛ kɛra komi papiye sisan. Masala franc Mali, o bɛ dun wa? Ni franc Mali billet bɛ min bolo sisan, a bɛ dun wa? A baara binna, sefa de bɛ. Donc ni e y'o franc Mali billet caman ye mɔgɔ min bolo, e i ko ninnu ye souvenir, ne mako bɛ ninnu na, n b'a fɛ k'u san, a bɛ daga k'u caya ɲɔgɔn na, wari tɛ tuguni, o minɛn de don sisan, papiye de don, a bɛ daga i n'u ka feere ɲɔgɔn na, n'a bɛnna min na i k'u san a bolo. Wala wari kɔrɔlen minnu ni dɔnnikɛbaaw ko i b'a san k'u caya ɲɔgɔn na, ko a tɛ jate wari, a bɛ komi minɛn nin sugu de don. Mais tant que sefa tɔgɔ b'a la, hali bi a bɛ dun, faamaw ma a ka baara bi ka bɔ circulation na, donc sefa de don, wari de don, a tɛ daga a k'u falen k'u caya ɲɔgɔn ye. Bon, ko photo ta ani filimɛni telefɔni a bɛ cogo di? Ciden ko kullul musawwiri fi naar, a ko photo tala bɛɛ bɛ jahanaba tasuma kɔnɔ. Ciden ma photo bɔ, photo kul mɔgɔ tɛ arabu kan mɛn ka ciden bɔ. A ko photo tala bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ. Photo photo kɔni ni nima fɛn de don k'a photo ta, ko kullul musawwiri fi naar. Hadisa dɔ la ko inna sadda nasa ajaban al musawwirina, a ko mɔgɔ min ka lajaba ka gɛlɛn ni bɛɛ ye kiyama, ko photo talaw de don. Ciden ma photo bɔ photo la dɛ. N'i tɛ foto min na kɔni, fara foto ta, so jɔlen foto ta, yiri foto ta, baasi tɛ n'i tɛ minnu na. Mais n'i ma fɛn foto ye haramu de ye. A kɛra sa wa a monimalama de jɔra suma b'a la wa, a kɛra sa i y'a dessiner ni bolo de ye wa o, a kɛra sa de i y'a ta ni kamariya de ye, a kɛra sa i y'a ta ni wa filime ni telefɔni de ye, a bɛɛ haramu, a bɛɛ haramu silamɛya sariya la. Istisinaw tɛ dɛ. Mɔgɔw minnu b'a fɔ ko kamariya foto ninnu ko foto tɛ, n'i taara foto tala ma i bɛ mun f'a ye? Haja min mukabara. Sheikh Abdallah Bumbaji ɲininkara ko dɔw b'a fɔ ko kamariya foto tɛ foto ye. A ko min haja min minal mukabarati, a ko nin ye yɛrɛ bonya de ye, k'i yɛrɛ bonya kolow kan. Ni e taara ko ewa ewa foto tɛ, ni e taara i b'a fɔ cogo di? I bɛna i b'a fɔ ko n foto ta, i b'a fɔ da ko na n ja mina, i b'a fɔ ko n foto de ta. Foto de bɛ wele a la, ciden de ko kullul musawwir fi nar, a bɛ wele foto de, foto de don. Ayiwa ko ayi, ko e foto tala ko dɛsɛkɛla kunɛ kunɛ a ye baara kɛ, minnu ye monument dilan a ye baara kɛ, komi ayiwa kamariya bɛ min bolo, ayiwa ko o ye ayiwa bitɔn de ta dɔrɔn k'a bila ko a ye e ja ta, ko a ma baara kɛ. Abdulkarim Kudɛri ko n'i ye pistoli bitɔn ta k'a bila a ye mɔgɔ faga, pistoli de y'a faga. An b'i fɔ mun na? An b'i fɔ ko mɔgɔ fagala de o. Ni nin fana ye appareil ka bitɔn ta k'a bila a ye foto ta, e de tɔgɔ ye ko foto tala. Ni mɔgɔ ye marafa ka bitɔn ta k'a bila n'a ye mɔgɔ faga, a bɛ minɛ ko mɔgɔ fagala don cogo min dɛ. Ni e fana ye bitɔn ta k'a bila a ye mɔgɔ foto ta, i ye foto tala dɛ, i ye foto de ta. Aw ko fana ko kamara foto ko a bɛ komi dungare de minɛ, ko ni jɔlen bɛ dungare kɔnɔ ko i bɛ bɔ a la. Solomani Worohili ko dungare ani kamariya tɛ kelen ye quoi. A ko dungare tɛ komi a y'i ja ta, a y'i foto ta, a ko i yɛrɛ de bɛ dungare in kɔnɔ. Dungare de i yɛrɛ jɔlen bɛ, n jɔlen bɛ dungare kɔrɔ, i yɛrɛ de b'a kɔrɔ ye. N'i yɛlɛla dungare, i bɛ yɛlɛ a kɔnɔ, n'i bolo ta, i bɛ bolo ta, bolo bɛ ta a kɔnɔ, n'i bɔra a kɔnɔ i bɛ ye wa. Mais a ko kamariya ni foto tara a bɛ yen ou bien a tɛ, hali n'i bɔra a kɔrɔ a bɛ yen ou bien a tɛ, a bɛ yen. O tɛ kelen ye. Ou bien dɔw b'a fɔ ko a bɛ komi n'i taara jɔ, i jɔ ayiwa ji kun na, ko n'i ka suma bɛ ji na, n'i bɔra ji in kun na suma bɛ yan, mais a bɛ kamariya kɔnɔ o. Ni hadamaden hadamaden ko i b'i ka hakili de kɛ ko i bɛ fɛn dɔ don nin diinɛ kɔnɔ, a t'a kɔnɔ, hakili wɛrɛw b'a bɔ a kɔnɔ. Nin diinɛ ye dalila de ye koyi, nin diinɛ tɛ hakilina ye. Awa hadisa sahalen si tɛ mɔgɔ si bolo ko ciden tan ka ko foto haramalen don, ko ciden ye kamariya foto ani foto tɔ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ, hadisa bɛ min bolo nana ye kɛ. Ni ciden tɛ kamariya dɔn ko a bɛna, ciden tigi Ala t'a dɔn ko kamariya bɛna. Mun na ciden ko kullu musawwir fi nar, Ala ma Jibrila cɛ ma ko minɛn dɔ bɛna kamariya dɔ foto ta la, o fɔra ye wa? Tuma min dɔ nana ciden ma ko ni n donna kɛlɛ la sisan u ye n faga n bɛ taa min, a ko arijanna. A y'a ɲɛsin ko a bɛ taa don kɛlɛ la. Tant que ko dɔ bɛ yen n'i sara o kan ni seeresuya t'o yafa, n'o bɛ yen, Ala ye Jibril ci ciden ma ko taa fɔ a ye ko juru sen t'a la dɛ. Taa fɔ ciden ye ko a filɛ ka min fɔ cɛ ye ko n'a sara a kɛra seeresuya ko ta, ko a ka jurumu bɛɛ bɛ yafa, ko juru t'a la dɛ. Ni wali juru b'a kan na k'o t'a la dɛ. Jibrila nana fɔ ciden, ciden k'o ka cɛ wele. A ko sagi ka kuma la, cɛ sagira la. Awa ko i ka juru bɛ yafa illa dayna qala li Jibril anifa. A ko i ka juru bɛ yafa ni sara seeresu la fo juru, fo ni juru b'i la dɛ. A ko Jibrila nan'o de fɔ n ye sisan. Mais mun na ciden ko kullu musawwir fi nari, kamariya foto Ala b'a dɔn u bɛ na, mun na ma Jibrila ci a ma ko kamariya foto sen t'a la? Ni ciden t'a dɔn k'u bɛ na, Ala b'a dɔn u bɛ na, u bɔra la wa? Ayiwa hadamadenw ka kan na gɛlɛya ba. Ayiwa an ka karamɔgɔ minnu b'u danbe ka taa dawa ni dɔɔni ma, nin foto ko fana la u y'a ladaga. A fɛra, a filɛ ka kɛ masiba belebeleba ye jamana kɔnɔ. A kɛra sa hali foto min don dɔɔnikɛbaaw ma ɲɔgɔn sɔsɔ a la, mɔgɔw filɛ k'o kɛ k'u ka monument foto dilan k'a jɔ. O filɛ ka kɛ karamɔgɔw yɛrɛ ni minnu b'u danbe ka taa dawa ma. Parce que karamɔgɔ ni o de y'a to jallatul alimi ni karamɔgɔw yɛrɛ ye sira bila foyi man jugu n'a ye. Umaru bolo Katabi ko a bɛ diinɛ buruja de. A ko karamɔgɔ yɛrɛ ka sirabila bɛ diina buruja dɛ. O diina buruja de bɛ filɛ jamana in kɔnɔ yan. Tant que minnu b'u danbe ka taa karamɔgɔya ni dawa ni sunna ma, olu yɛrɛ ye foto ladaga dɛ. Ayiwa, a foto masiba filɛ jamana in kɔnɔ. Dɔw i bɛ foto de ye ka mɔgɔw ka foto k'a kɛ belebeleba ye k'a dulon, u bɛ sujudi k'a kɔrɔ bɛ jamana in kɔnɔ. E karamɔgɔ bɛ se ka jɔ kutuba la k'i b'o bali wa? E min ko fɛn tɛ foto la, est ce que i bɛ se k'o bali? Parce que a sababu ye o de y'a to kow dɔ bɛ karamɔgɔw k'o ladaga ou bien k'u mako k'o ladaga. Kolokolo belebeleba de b'a la, kolokolo belebeleba de b'a la, kasara belebeleba de b'a la. Karamɔgɔ minnu y'u ka foto tali daga ka deresiw kɛ ka jaabiw kɛ, fɛn tɛ foto la, fɛn tɛ foto la, ni foto sugu foto kɛ kadiri kɔnɔ ka sujuru k'a kɔrɔ, e bɛ se ka mun fɔ a tigi ye? E yɛrɛ ta dulonnen b'i ka salon kɔnɔ, e yɛrɛ ka ta bɛ mɔgɔ bolo telefɔni kɔnɔ. Donc an bɛ min fɔ, ni darura fotow tɛ, carte d'identité foto, foto minnu bɛ passeport n'e ka sago t'u la, foto minnu bɛ wariw la u ka jiba kɔnɔ n'e ka sago t'u la, u b'a fɔ ni darura foto ni ninnu tɛ. Sehu Mahamadu bin Salihu Uthaymin bɛ yen, n'u b'a fɔ ko a ko kamara foto tɛ foto ye. A ko ka foto ta k'a dulon i ka so kɔnɔ ou bien album, a ko haram. A ko k'i ka foto ta ou bien k'i terikɛ foto ou bien k'i ba foto ou muso foto lili jikira pour n ka mara n ka miiri n'a ye ka taa sini, ko haram, ko haramulen de don. Ko bɛ mɔgɔ min bolo ko n'i y'i ka kuma mɛn taa fara dɛ, ou bien ka taa jani, haramu don ka taa foto mara ko e bɛ miiri n'a ye ka taa sini ye. Karamɔgɔw yɛrɛ dɔw b'u danbe ka taa dawa nin fɛ, n'i taar'u ka salon kɔnɔ, dɔw a yɛrɛ foto, a fa foto, a ba foto, alikaba kɔrɔ fana, dɔw yɛrɛ foto k'a kɛ kadire. U bɛ ninnu de b'u danbe ka taa dawa ma silamɛya kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ. O silamɛ sugu bɛ taa min? Ala ka kisi, Ala k'an tanga. An bɛ min fɔ, a babu bɛ, a babu dafalen bɛ Riyadu Salihina kɔnɔ. Imamuna Nawawi ye hadisa min nata la, a bɛ hadisa 10 bɔ foto haramuyalen. Ni an sera babu ma, awa istisinaw t'a la. Saudiya ka karamɔgɔba belebeleba ye Mahamadu Mahamadu Tari Sinkiti, don dɔ la n b'a ka dirisu lamɛn, dɔw b'a fɛ ka foto ta, ko ya akhi la tatasawwaru fa inna suratu haramu laysa fihi indana istisinaw. A ko n balimakɛ, ka foto ta dɛ, an bolo foto ye haramu de, foto ma bɔ foto la an bolo bɛɛ haramu. So Abdallah Bunbaji y'a sɛbɛnlen y'a bolo, a ko mɔgɔ a bɛ se ka ne ka kuma fɔtaw cari, mais ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka kuma cari k'i ka foto fara ka m'o ladaga ye, k'i ka foto ta ka fara kan, k'i ka foto bila a nɔfɛ, m'o ladaga ye dɛ. Donc n balima, foto ta ye haramu de ni darura foto to, kamariya foto do wa, a dɛsɛra ni bolo ye, a monima do, telefɔni y'a ta o, ni darura fotow tɛ, foto bɛɛ ye haramu de n'i ma foto kɔni. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه الظاهرة والباطنة. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه